années de présence permanente sur Gossi. Malien don fana bebi kanin de kono barkan bora yan vraiment ajara il faut kan wasa parce que mun kama parce que ko chaman kere yan beba ye amunum be yan amunum be terrain sanfe ande baye mo fagara mo kere yatime dugu kunturu jenina ube galontige ka fembe fo donc barkan a bora yan vraiment kera man nisonja sisan gawota o fana pe wallahi hali miseli atanatu parce que mun kama parce que antorola antikanjera soro akini be an yera masiwai kadaka ni yera ya jete mine gaw population ye wati chamanke abika wili ka joke nununga ko kunkoro marsi chamon kera boli chaman kera kasira umine katasuma umana kasira umine unu nyogana chama wili ka jo chaman kera population fait pour que nununga taka barkan ko an kon barkan abora jeranya mais parce que ay fen chamande do fagara abebala nin koni yaro mata da abike chogomin na me salma me ne kon barkanji bora jeranya parce que kelo chayro we ma chaman faga abebala bon bolen kon atina fo nyam nyogona est ce que ya fam na nyogom mina koni at fo de nyami mais nammo nyogom mina de abiseka fe nyami wa kabiri dom na fora ku kataka tu ga population kami nunu ye tagali damne ka yira nyogona ka fo ko nunu min bi ka taga tina nyumanke kada ka bolongoni nyeshimbe uma ka fo nunu sanu ka taga geleya binake geleya te dobereye manga misenu binake ataki balaka wili ubike barkan tagali woni tenake ko nyanama surtout na ya jate mina sisan insécurité mun be gawo yere pour moi ou comme se ka to ni transition mo comme se ka nyon famu vraiment pour que la sécurité ko sabati parce que ces derniers temps là vraiment gawo yere ça va pas kuma munundo tiens la akuma ko ni be fotuma be mais prévu jonjonte mo shibolo donc on a avocat même mo accusé comme ça parce que transition mo kelengero mba foko c'est des djihadistes ou ba adona ta borata pour moi c'est-à-dire c'est pas des choses concrètes quoi vraiment comme munundo prévu jonjonte mo shibolo vraiment nous gouvernement kumana bon la bense sigika kera ko dati yere fora beba donc kanga tabi donc kankano ke yoro wili ka ke dugu wili eta nu nyonche situation do mum se ka fen chama la dak fen chama do sara la quoi donc on a hakli sigi